Très bien. Aouminoumbeka en flène et autres, je crois qu'Aouma Fli, Aoube, Aouka, Djemka, Mandidila, ni oui, émission jeunesse et développement, émission mini à Dabra Mali, Chifnako, Bella Djelenkama, avec Sigiano, Sibiru, Sibirikadan, 17h, la Kataba, 18h là. L'émission, elle est thématique chaque semaine, en bé, Chifnaka Doweli, Anolube, Jetoumunaka, Babou Dota, Minkonana. Amejeka au konokuma nyafo en flebaro yana anga ni semaine babu olebe talike. Le scoutisme représente quoi comme discipline pour les jeunes ni oye aywa wale do yemenga ma chamata do mali kono pourtant aller faire bangera kabini santiama mais muna mali on ta don akabara re muyi scoutisme re muyi aywa chifinaka were kayeta jume ala abe muira chifinaka were la ni ala sonama ayi a dombra ngana wele a tigiw fana ayi wele u bina ɲɛfɔli kala min b'a to aw minnu bɛ k'an filɛ aw bɛ se ka fumali caman sɔrɔ scoutisme kan sabula ni maaw scoutisme a bɛ n'a fɔ dɔw bɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ ye i n'a fɔ pionnier ou bien i n'a fɔ fɛn wɛrɛ nka min b'a to aw bɛ se k'a faamu kosɛbɛ min yɛrɛ don jɛmukan kɔnɔ miniti ɛri kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ ni ala sɔnna ma aw bɛna fɛn caman faamu a la walasa ka se ka jɛmukan in ka kɔnɔkuma ɲɛfɔ ɲɛna kosɛbɛ an ye wele bila monsieur Mohamed Keita ma scoutisme kɔnɔna na ale de y'u ka commissaire général ye scoutisme en même temps il y a des associations des scouts et guides du Mali ale de y'olu ka commissaire ba ye an ka wele a nana an ka weleli jaabi an b'a fɔ k'a ka bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ salamu aleykum. Walaikum salam. Monsieur Keita, j'espère que vous allez très bien. Alhamdulillah. Très bien, merci. Il y a un wuli jabi a djarain. Et j'aimerais qu'on a fana amena jado fana iraoula ni oui sekoni donc au tafanfla là. Yele ko tafanfla ni ala sonama teke basheka na me dese sabla an chifna ka do wuli ali mayi abisa ka bara la kosobe. Afana bena abla sekoni adamaya la mimba tu abseka abo awgulo la chugumna abseka national soro jemkan kono chugumina amina micro baladale fana ke jemkan kono na mimba tu abseka fumali chama fana soro scoutisme fana ka sabla ma chama ne ba kono mi a jetemne dien kudu kora kono na ma bidru ma million bidru an shegi aywa o de be scoutisme bo dien fantanan bela nga mali kona non ya ngali ke ba peut-être do ba foko est-ce que scoutisme na est-ce que bebe matan wala mamugambo mais akachan ko sobe na la sonama au danser à quoi jamkan kono émission jeunesse et développement c'est en direct sur Chérif la télévision. Alors on va commencer tout de suite l'émission avec notre invité principal. Il est l'unique invité de notre émission d'aujourd'hui. Il s'appelle monsieur Mohamed Keita. Il est le commissaire général de l'association des scouts et guides du Mali. Il y a son nom Dado, scoutisme na. Amba fotuguniku ibisimla kafoko scoutisme rei akira sababu ka fenchama élément akabara konnana ibisika irefana monsieur Keita. OK, alhamdulillah amba an lamevra an lajebara belajelen fo. Fɛn fɛn ka na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan diɲɛ fan o fan an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo. D'accord. Ka télé ɲɛmɔgɔw fo. Très bien. Ka télé tigiba yɛrɛ fana fo. K'a fɔ k'a y'an wele a diyara n ye. Ne tɔgɔ Mohamed Keita. Ne ye gestionnaire en logistique et transport. OK. Ne ye Mali scoutu bi ala ye ne garisɛgɛ ka bila u ɲɛma. Parce que Mali scoutisme ni an tun ye groupe ba saba de. Parce que ni ye Mali yɛrɛ scoutisme jateminɛ historique la comme peut-être kuma bɛna s'a ma. Inchallah. Scoutu sera Mali kɔnɔ a mɛnna. Bon mais bi k'a daminɛ depuis août 2021 ka na se sisan ma. Donc ne de bɛ commissariat kunna. D'accord, très bien. Et de a Nyamala. Donc, mais au fait, non, ni Nyama a fait un commissaire dit. Oui, bon, commissaire Soukoukacha, parce que l'équipe nationale de Bamboulou, l'équipe nationale Moron Chama, parce qu'il y a le commissaire à l'administration, oui, Moumbe, Anga Papioko, ni fait un bekuna, Anga commissaire en formation. D'accord. Parce que l'équipe nationale qui est composée de 17 personnes. Imam Bala, imam national, et aumônier national. D'accord. Parce que imam est Mounoumbe Mamadou Dine Fanfela. Donc aumônier est Mounoumbe Issa Dine Fanfe. Parce que scoutisme Dine Bereba.
donc bi Mali kono o dineba fla o lebu yɛrɛ sɔrɔ scoutisme kono Mali kono chrétien en islamia chrétien en islamo so diɲɛ kono budaw b'a kono juifs b'a kono hali minnu tɛ diinɛ la fana minnu tɛ diinɛ la olu b'a kono d'accord mais ko kelen kɔni bɛ yen scoutisme yɛrɛ fondateur ka kumaw la n'est pas scout celui qui n'a pas de religion parce que scoutisme b'i dɛmɛ de ka se k'i ka n'i bɛ taa sira min na a b'i dɛmɛ ka se k'o développer i bolo de d'accord misaliya la n'i ye silamɛ a b'i dɛmɛ k'i kɛ silamɛ ɲuman ye n'i y'a sɔrɔ i ye chrétien fana ye a b'i dɛmɛ k'i kɛ chrétien ɲuman ye très bien parce que n'a nana s'a yɔrɔ ma i bɛn'a faamu d'accord scoutisme sigikunba dɔ ye an b'a fɔ ko a principe d'accord ça c'est de servir Dieu donc i dun tɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ i tɛ diinɛ la d'accord très bien alors n'an ko scoutisme il y a cogo min na i ye dɔɔnin fɔ a définition na mais minnu t'a dɔn en réalité scoutisme ka mission principale k'a fɔ ko diinɛ ma bɔ diinɛ la n'a ma ye k'a fɔ i ye diinɛma ye nka ka diinɛ ka se ka sabati bilen cogo min na ka se ka sen ɲɛnama don i kɔrɔ i bɛ se ka diinɛ kɛ cogo min na ka ɲɛ nka est ce que o dɔrɔn fana don je crois que scoutisme fana bɛ maa dɛmɛ i ka hadamadenya kɛ ka ɲɛ mara sabatili fana na je crois bien o fana ka mission dɔ ye bon an bɛ scoutisme yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que k'a faamu n'a fɔra ko scoutisme o ye gɛrɛjɛkulu d'accord mun b'a to ka se ka denmisɛnninw k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka lamɔ ɲuman dɔ d'u ma lamɔ mun tɛ sɔrɔ so kɔnɔ mun tɛ sɔrɔ ekɔliso la ka se k'u dɛmɛ potentiel minnu b'u la u se k'o développer cogo min na ka u hakili la sanuya ka farikolo la sanuya k'u kɛ fasoden ɲumanw ye k'u kɛ diinɛ jɔbaga ɲuman ye ok n'a fɔra diinɛ entre parenthèse diinɛ bɛɛ de b'a kɔnɔ donc k'i kɛ fasoden ɲuman ye ka tila k'i kɛ diinɛ jɔbaga ɲuman dɔ ye donc n'i ye o jateminɛ donc o b'a yirala k'a fɔ scoutisme yɛrɛ sigilen bɛ ka mun fɔ parce que mɔgɔ a tɛ diinɛ ko dɔrɔn tɛ parce que a sigilen don principe min kan n'o ye principe social b'a la principe spirituel bɛ yen d'accord parce que principe spirituel est jumɛn ça c'est servir Dieu i ye chrétien i ka kɛ église kɔnɔ i nafa ka ye église kɔnɔ i nafa ka ye chrétien kunda i ka communauté la i ye silamɛ i nafa ka se ka ye i ka communauté kɔnɔ i ka sigida la i ka misiri kɔnɔ i nafa ka se ka ye donc ka servir son prochain ça n'o ye social ye o ye ka se k'i kɛ fasoden ɲuman ye faso jɔli c'est à dire k'i hakili to faso ko bɛɛ la misaliya la faso drapeau mɔgɔw bɛ se k'o dɔn cogo jumɛn o bɛ se ka lawaleya cogo jumɛn ekɔlisow la mɔgɔw bɛ se ka u hakili to ka se ka kalan kɛ cogo jumɛn faso ka minɛn minnu bɛ yen n'a fɔra faso ka minɛn misaliya la fɛn la sisan mɔgɔw bɛ taa i n'a fɔ ni marche ni fɛn kɛra mɔgɔw bɛ kasiw kɛ u bɛ fɛnw kɛ olu fɛn ninnu ka se ka mɔgɔw ladon d'être un bon citoyen. D'accord. En grosso modo. Très bien. Donc, abi i bla au de là. Donc, ni être un bon citoyen, ça veut beaucoup dire. Ote dîner ko fanfla droite, mais église kono, mais misiri kono, mais n'auto dorin. Ça veut beaucoup dire. D'accord. Il y a plusieurs missions. Et cultiver l'entraide, le patriotisme, la citoyenneté et la religion également. Oui. Et puis, il y a aussi l'éducation. L'éducation. Voilà. Ni oui, la douille. Mara, tu vois, demson ka suku la douille. D'accord. Alors, bi amera du même biscuitin Mali konan non. Est-ce que si peut-être est-ce qu'on peut dire que le scoutisme se porte très bien aujourd'hui au Mali? Bon, amse ya mun fodron ni Mali scoutisme historique takanala. À l'instar des autres pays, quoi. Oui. Donc, le scoutisme restera Mali en 1937. 37. Wow. Scoutisme créateur fait en 1907 en Afrique du Sud. C'était un général. Donc, allez, scoutisme créé en 1907. Donc, 30 ans après, Aduna Mali par les colons. Donc, à Sélé Mali à me faut watcher les scouts Soudan. Donc, scout Soudan, au de Toura en boulot, il faut attaquer indépendamment.
ni yɔrɔ la n'i ko Soudan a b'an hakili jigin an ka cɛba dɔw la n'o ye an ka transition président kɔrɔ n'o professeur Jɔnkuna Tarawele c'est un ancien scout, c'est un scout aîné. Donc ni yɔrɔ la a b'an hakili jigin cardinal Jean Zerbo mun bɛ Mali chrétien bɛɛ kunna bi ale fana c'est un scout aîné, c'est un scout de Soudan. Donc pour ne citer que eux. Donc olu a ndoda Mali kɔnɔ ka to an bolo yan fo ka taa se 1962. En 62, quand Moro, après l'indépendance en 60, donc Moro Keita a nini k'a fɔ ko ton denmisɛnnin ton fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye. Donc o mun kɛra o de la scoutisme tununa. Donc a nana kɛ mouvement pionnier. Donc scoutisme seginna ka taa église kɔnɔ. A seginna ka taa église kɔnɔ a kɛra église ka baarakɛ minan ye fo ka taa se Musa ka fanga binni ma. Musa ka fanga binni n'a yirala k'a fɔ ko bɛɛ bɛ se k'i ka tɔn créer démocratie nalen ko bɛɛ bɛ se k'i ka tɔn créer o waati la an balima chrétiens olu nana association des guides et scouts catholiques du Mali olu nana o créer. Donc quelques années après an balima sirakɔrɔkaw olu fana nana association des scouts laïcs du Mali olu nana o créer. Kɔfɛ a laban na olu nana kɛ Organisation nationale des scouts musulmans du Mali. Nga a nana ye k'a fɔ ni mouvement saba de tun reculelen don scoutisme ta fanfɛla la Mali kɔnɔ. Donc an nana se waati dɔ ma k'a fɔ an kan ka reconnu parce que le scoutisme aussi c'est une organisation mondiale. Donc attends, c'est un métier ou c'est une profession? C'est pas un métier, c'est pas une profession. Tout le monde peut être scout. Par exemple, moi, je fais mon travail, je travaille quelque part. Je suis responsable dans une entreprise, mais en même temps, je suis scout. Parmi nous, il y a des magistrats, il y a des éducateurs sociaux éducatifs. Ils ont beaucoup de... C'est-à-dire, c'est des... Parce que également. Oui, ils ont été scouts. Bon, c'est pas une profession. Mais association parce que scoutisme kalani a école ou en matière de vie non en matière t mais avec kala parce que fin chama de ba kono par exemple ni entra kan kono sisan ni be kan kono an ka formation be ke kan kono weekend de formation bi mais o konna kan kono fin chama se ka o même weekend na formation do kan ka mais a formation kono entrepreneuriat bala ça dit l'amour mundo avec comme ni se ka comparer muna loro ni anga yani tubabu ka sanfɛ yan ni anga fɛnw jati no tuma ko chiffin bleu o tumbe mais chiffin bleu ngono fɛn caman tun bɛ o diɲɛlatigɛ taabolo ɲumanw de tun bɛ don mɔgɔw kɔrɔ bon ni nana scoutisme fana la o kelen de don parce que scoutisme yɛrɛ inspiré la Afrique culture de la. D'accord. C'est pourquoi ni scoutisme c'est mondial mais t'as sur en culture africaine nous ga cha kono ka teme fɛn bɛɛ kan. Mais ni a jate min yɔrɔ fana est-ce que scoutisme ni a sens était minɛ est-ce que follow c'était plus axé sur la religion chrétienne que musulmane, c'est ça? Parce que là, oui, parce que parce que ni dîner au dîner là, habite des morts là. Il y a des scouts musulmans partout. Il y a même un bureau de scouts musulmans, un bureau mondial des scouts musulmans. Il y a un bureau mondial des scouts catholiques. Il y a un bureau mondial des scouts évangéliques, protestants, bouddhistes ou tabé. Mais a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bureau mondial min kɔnɔ comme kumaw la an y'a ye ka Mali ma reconnu fɔlɔ officiellement en scoutisme na oui sur le plan mondial mais an bɛ processus kan bon processus min don an y'a fait parce que bureau mondial a yira k'a fɔ ko olu tɛ se ka deux associations scouts il peut pas reconnaître deux associations scouts dans un seul pays. Mais pourtant ici au Mali il y a deux. Non n tun bɛna l'o de ɲɛfɔ parce que an tun bɛ ka na c'était 3. Ah, d'accord. Mais comme ni loi croit bien, qu'à fois ou te association flare connu blé, mais il y a quelque chose. Par exemple, jamana européen d'obé, nous t'avons jatimé. Allez scouter nous mouvement dur reconnu de jamana de là, mais au tu es follow. Mais si ça loi croit bien sur le bureau mondial fait, oui qu'à fois ou te
surtout mouvement fila ko ni jamana kelen kɔnɔ il faut k'an ka jɛgɛ kelen donc o de kama nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan chrétiens minnu bɛ silamɛ côté la minnu ye laïcs ye mais olu ka laïcs il faut que an ka préciser olu ka laïcs tɛ an tɛ diinɛ la ye dɛ olu ka laïcs ye diversité de la région c'est à dire religion bɛɛ tun b'a kɔnɔ chrétiens b'u fɛ silamɛw b'u fɛ d'accord olu ta tun y'o de mais ale ka sɔrɔ anw yɛrɛ ka surtout musulmans fɛ yen fɔlɔ chrétiens dɔw tun bɛ yen ou quoi formation de musulman surtout catholiques fana fait silamɛw b'a kɔnɔ minnu ka fɛn kɛ donc nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sa k'a kɛ kelen ye donc actuellement officiellement au Mali il y a qu'un seul mouvement l'association des scouts et guides du Mali o de reconnu o de taara papier de taara diɲɛ kɔnɔ o de bɛ ministère la o de bɛ fan bɛɛ fɛ pour que an bɛ se ka reconnu cogo min na donc c'est cette association qui regroupe les chrétiens, les musulmans. Les musulmans. D'accord. Toutes les sensibilités. D'accord, toutes les sensibilités. Voilà. Toutes les confessions religieuses. Toutes les confessions religieuses. D'accord, très bien. Donc, il y a des thèmes alibi et scoutisme là parce que en tout cas, au reportage ou tchamanké, au fond tchamanké, mais scoutisme t'es une afoko maradron. Est-ce que sur le plan humanitaire, social, au fait tchaman fanake? Ambe si ça une afo sans ambora kamunke. Nous opération Ramadani. Sungolo. Oracha. Opération Ramadan Jetine. C'est l'une des grandes activités de l'association. D'accord. Nina à 8e édition. Mais Adam ne ramène. Avec Adam ne douf na folo. Anga commissaire Habib Sawane. Lui le tara donation $. OK. Gabriel Touré là. Donc a idée soro k'a k'a fɔ est-ce que mɔgɔ minnu bɛna banabaatɔw kɔrɔ est-ce que olu bɛna se ka occuper banabaatɔ la suntigɛ mana se ka tila k'u occuper suntigɛ la olu bɛ sun donc c'est pourquoi an nana ka na ni hakilina ye k'a fɔ an ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'o ye Gabriel Touré ka taa suntigɛ di mɔgɔ minnu bɛ taa banabaatɔw kɔrɔ walasa k'u ka suntigɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya donc o mun nana quelques années après an nana an ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen o nana proposer an ye ko munna ko circulation na accident ka ca est-ce que an t'o essaye donc o fana sɔrɔla ka fara a kan mais bi an bɛ don na ko bi a 8e édition Bamakɔ kɔnɔ dɔrɔn an bɛ point 10 de la ka fara Gabriel Touré kan les grands ronds-points an bɛ taa la pour que circulation bɛ se ka basigi cogo min na mɔgɔw kana girin k'u bɛ taa suntigɛ kɛ so mais en même temps région fana la an ka mɔgɔw bɛ yen an bɛ Kayi an bɛ Kucala an bɛ Segu an bɛ Masina Tombouctou Sikaso an bɛ Sevare ani Mopti région na donc nin bɛɛ la suntigɛ bɛ dilan k'a bila ka taa circulation na k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la seli don fana mana se ka sɔrɔ ka tobiliba kɛ ka taa n'a ye prison na ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso fana la mɔgɔw b'u sigi k'an kɔnɔ yɛrɛ de donc n'i ye nin jateminɛ sisan nin activité humanitaire le volontariat don o de kama scoutisme kɔnɔ a b'a bɛɛ de regrouper on est volontaire on est des humanitaires aussi a bɛ hinɛ parce que là n'i ko k'a bɛ taa dumuni ni kasola dɔw ma o ye k'a fɔ o ye hadamadenya dɛmɛ dɔ de o ye hinɛ de parce que mɔgɔw bɛ ma mun faamu n'a fɔra ko karisa bɛ kaso la c'est pas forcément que il est fautif o yɔrɔ bɛ yen fo ka jateminɛ kelen filanan fana kaso kɛkun ye jumɛn ye o ye de walasa k'a tigi a tun bɛ kojugu mun na k'a sama ka bɔ la est ce que ka mɔgɔw fɔ sama ka bɔ kojugu la ka tila k'i b'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o tɛ se ka kɛ donc on est obligé pour que u tɔ ka bɔ a la k'a yira k'a fɔ mɔgɔw fana bɛ yen minnu bɛ k'u accueillir u ka b'u ka kojugu na u ka na an ka jɛ an ka se ka kow dilan ɲɔgɔn fɛ cogo donc obligatoirement an dɔw de don a mana kɛ cogo an ka sɔrɔ u bɛ kaso la an tɛ se ka baw la c'est vrai voilà d'accord sɔɔni an bɛna kuma di Habibou Sawane ma je crois que i y'a fɔ tuguni aw ka opération Ramadan a ye caman kɛ vous avez sillonné pratiquement toutes les 6 communes de Bamako mais yala an ka kuma di Habibou Sawane ma toujours an bɛ tila ka sigi e ma monsieur le commissaire. Est-ce que moi je crois que au niveau du scout au Mali, est-ce que vous avez un budget uniquement pour ça, pour des actions sociales? Je ne sais pas. Bon, on fait avec la chose, on a une cotisation parce que nous avons un compte en prédicat. Il y a femme. Donc on a code d'amener un cotisation. Ok. On a une activité monobéke. Bon, ni activité quelle activité caman cɛla Oracha ye activité kelen activité caman cɛla donc o activité minnu n'u bɛ kɛ n'a sɔrɔ n'an y'a budgétiser donc an yɛrɛ de b'a lajɛ fɔlɔ an ka cotisation par exemple ni kan don
mɔgɔw an b'a fɔ frais d'inscription ni mɔgɔw b'u inscrire walasa an ka se ka o wari bila ka se ka baara kɛ mais o t'a bali mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen ba ɲumankɛ dɔw bɛ yen minnu fana b'a ye k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ baara ɲuman don u b'a an dɛmɛ ni mun y'an dɛmɛ ni dɔɔni an b'o fana fara ɲɔgɔn kan mais en tout cas à 80% an bɛ compter an yɛrɛ de kan. Mais yala État ka dɛmɛ bɛ bɔ État ka dɛmɛ bɛ oui sabula aw jɔyɔrɔ ka bon avec notamment le ministère des affaires religieuses. Bon ani jeunesse de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. Sifinakaw. Oui. CNJ ninnu quoi. Ani jeunesse ministère de la ani centre national de promotion de la volontariat du volontariat ano CNPV ano le bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. Donc olu kɔni bɛ an dɛmɛ san o san. OK. Y'a faamu. Financièrement, matériellement. Financièrement, matériellement, ou b'an dɛmɛ. D'accord. Mais en tout cas, n bɛ fɛ ka yɔrɔ min kɔni souligner dɔrɔn o ye k'a fɔ an bɛ activité kɛ le plus souvent a budget kɔni a daminɛ kɔni bɛ bɔ an yɛrɛ. Donc i n'a fɔ n'i y'a jateminɛ 100 da aw jɔyɔrɔ ye 80 la quoi. An jɔyɔrɔ ka tuma dɔw la activité dɔw la an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ 80 la activité dɔw la i b'a sɔrɔ an jɔyɔrɔ bɛ kɛ 50 la dɔw yɛrɛ bɛ kɛ yɛrɛ n'a sɔrɔ waatiw ka nɔgɔn bon ni an ye ɲuman caman sɔrɔ i b'a sɔrɔ an jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔ la. Très bien. Mais c'est que sûr an kɔni bɛ san bɛɛ kɛ activité la. Très bien. Donc an bɛna kuma di Abibu Sawane ma sisan yan'an ka tila ka sigi i ma k'i ɲininka yala n'a fɔra ko i ye scout ye i ye salarié de ye wa walima i ye volontaire de ye wa i ye kɛnɛrɛ justement vous allez essayer d'apporter d'amples informations par rapport à ça. An bɛna kuma di monsieur Sawane ma je crois que Sawane ça va? Oui, ça va très bien. Kodi basi t'i la? Je crois que tout va bien. Voilà. Donc on était ici une fois vous avez été ici pour représenter votre organisation sur ce plateau. Alors moi le faut scoutisme là akada oui au bet déterminer nous il s'y a donné une fois national du membre est là le fait que y scouti bon y scouti bi mal là alors chiffre n'a pas nous faire en fleur n'a qu'à dire au lieu qu'à qu'il y en a 600 et puis c'est que national du membre est là qu'à former bateau nous qu'à donc ah ça il est animé de joie aujourd'hui parce que là il est scout alors il s'y a mon effort au lieu mais qu'il a dit peut-être il va au joie faut à joie à expliquer à expliquer les fans à femme mais figa doit là pour que il se gagne parce que scoutisme moi scouti qui est à tigiko à qualité bay il va contribuer il va jamana joli là comme mesdames nous veut contribuer jamana joli là chogodi d'accord aller scouti créer les que moins que les dames nous observe contribuer au jamana joli là chogonna chef qui est à force en scoutisme qui est le principe dans le camp le devoir envers Dieu devoir envers autrui et devoir envers soi-même scoutisme chiffre là on me gagne numéro 10 on va faire scoutisme va me permettre de contribuer à jamana joli là mais quand à contribuer à dîner fana nyatala à me dîner munna alhamdulillah rabbil alamin abora coopération wala ni mfo eta soro ibe ga joie mfo me ko joie de expliquer scoutisme en permettre bi dîner fin chama be anga se ga appliquer eta soro karamo ba fo kala laou kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mais application tuma do la terrain sans fait amano mais scoutisme en permettre anga kira kuma chama ko o labato donc il ka kuma tigete ni o krasaw bi ka to awi ala ka sira chama don o mo abo permettre fana abta chronique langro de lawa ou bien avec chugudi avant permettre folanga ala ga hacker do ka dama parce que ambe bi janguna na on kadi ala msekange sakaya pseka ke yire manala ke aramade an kan ala tan kosobe ka ala bato wala skuti ba permettre iga ala don iki banye ba don yakila ka iga jamana fana don wala ni joa mun fo able ga operation ba mun fo sa vita soro sungolo korna la kira kuma saba fon amo be appliquer operation ba korna la sallallahu alaihi wasallam kira ko ma sallallahu alaihi wasallam ko ni mo kelin suntige ibuka baraji nyona soro ka soro foi ma bo yere tala operation ba ngonna la dungudo ami mo ba duru de suntige dien dungudo ang modi ke sungolo kono plus que même ça kira ko ma tukuni sallallahu alaihi wasallam ko suntige anga hotelia sukuri ango sumaya mun be circulation na ni ga sobe fo bakofe iga sobe fo quartier wala e kon seka suntige telia mais kira e skuti ato ayo okumaka labato kira ko ma tukuni sallallahu alaihi wasallam ko ko omun be ko ala ko hadith kursi la omun be duwolo sans fait ay hina nyona ale alam be sans fait ale hala be hine awla ola skuti ande manga se ka hine nya ya mewli kata prison na amewli kata docteur sola ita sorot molla an so magoti an do magoti mais dine kanunga ma kira ka kuma labatoli kama obe en permettre anga ni bara no laban la skuti ba en permettre anga dine appliquer anga se ga faso de nyuma fana ita soro mo chama bebi
u bɛ sukutu kanu i bɛ taa sɔrɔ hali peut-être hali ni bɛ ten na yɛrɛ hali sunkalo kɔfɛ dɔw bɛ ye a bɛ baga i ma ko ko a ye na ni ji ye tellement que u degelen b'a la sunkalo la ji bɛ d'u ma mɔgɔ caman b'i bonya aw ka baara la sunkalo kan o la sukuti y'an permettre an ka nafa don an yɛrɛ la o kɔfɛ tuguni nin ye diinɛ ta fanfɛla ye mais sukuti loi article loi sabanan b'a fɔ le scout sera utile et aide son prochain sukuti bɛ nafa don a yɛrɛ la a bɛ tila ka a tɔɲɔgɔn dɛmɛ o la bi bi in na ni jamana baara wulila alhamdulilayi rabbil alamin an ka sukutiya kama an bɛ wuli an bɛ taa an sen don a la parce que an don ninnu ye o la sukuti y'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka se ka contribuer an ka jamana jɔli la parce que Amérique ka président dɔ bɛ yen John Kennedy ale b'a fɔ ko au lieu de demander ce que ton pays a fait pour toi demande-toi plutôt ce que tu as fait pour ton pays yanni k'i yɛrɛ ɲininka ne ka jamana ye mun kɛ n ye i yɛrɛ ɲininka an ye mun kɛ an ka jamana ye o la aujourd'hui an bɛ se k'a fɔ avec fierté alhamdulilayi rabbil alamin en tant que scout an ye fɛn dɔ kɛ an ka jamana ye an ye fɛn dɔ kɛ an ka diinɛ ye k'a da hali k'a dan comme ça y'a fɔ cogo min na bi mɔgɔ ba kelen sunkalo kɔnɔna la an yɛrɛ bɛ organisation minnu dɔn minnu bɛ opération Ramadan an y'a daminɛ nin na san 8 ye san o san mɔgɔ dɔw b'an wele a b'a kɛ cogo di dɔw b'a ta an nɔfɛ dɔw b'an ka photo publier k'a ta an nɔfɛ dɔw b'an wele an bɛ an ka thème de France c'u ma bi bi in na alhamdulilayi mɔgɔ caman ye o diinɛ baara la o faso baara la mɔgɔ min b'a kɛ bi a ka ca ni maa 100 jamana kɔfɛ jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan Mali kɔnɔ Niger Côte d'Ivoire yɔrɔ caman na région na mɔgɔw bɛ ka baara ladege an bɛ se k'a fɔ nin y'an fana ka manière dɔ ye ka contribuer jamana jɔli la o nisɔndiya o sara bɛ di an ma diɲɛ na lahara fana an jigi b'a kan Ala bɛ an sara la nin ye sukuti nafa ye nin ye a diya dɔ ye. A tigɛ de b'a fɔ Sawane kun donc sukuti n'i y'a jateminɛ a kɛra sababu ye k'aw bɛɛ façonner quoi. A y'a façonné, alhamdoulilah, on est fiers de ce que nous sommes devenus aussi parce que bon, on a fait qu'on est bête à gain fin boulot, d'autres bétané. On a demandé nous bête à tout ou gain fin boulot. On a tamé mon rôle gana scoutima. C'est pourquoi aussi à ma foi, jamana nyamoro kan a demain, on a demandé nous glan, on a jamana glan parce que jamana kan nyata kabe olla. D'accord. Et c'est ma borangana, c'est ma fili sunu tien quoi. Nyama il va faire le taf, mais c'est mon rôle filia, mon rôle glané. O da to al prison filɛ mɔgɔ bila ko wala i ka se k'a dilan ne sukuti fana ye mɔgɔw dilan yɔrɔ de k'i dilan k'i kɛ fasoden ɲuman ye k'i kɛ diinɛden ɲuman ye i ka se ka i somɔgɔw labato donc i ka kunnatigɛ ta a bɛna fɔ même si bon ça dépend hein mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ jeune dɔw bɛ yen nɔ peut-être a bɛ ka baara ɲini walima dɔw bɛ yen nɔ mara kelen bɛ ka a jɛ dɔɔni est-ce que donc aw bɛ mɔgɔw encadrer olu fana la wa walima somɔgɔw caman bɛ est-ce que vous avez un centre d'accueil pour ça aussi? Voilà, merci. Ici on a un problème de soutien. Il faut le dire, soutien au problème. Sinon, il faut ce que tu veux faire, école sauter, mais école de la vie. D'accord. Normalement, il y a moi tu tout inscrit école sur là, ou bien tenir sans adama, ou bien voir dama, mais quoi soit éducation là, kala, aga calculer, aga kalange. Ce que tu fais forme d'éducation, non, il faut éducation non formelle. Éducation formelle, non formelle, informelle. Ce que tu éducation non formelle, de jamana sobo là. D'accord. Et t'as sur le centre de ce que tu boulot. Centre de formation boulot. Week-end où on a ce moment où tout déinscrit. D'accord. Et où bien kalan l'adabou là. Où kalan où c'est qu'il y a des débrouillés tu comme la diangono. Où c'est qu'il ta ça dit nyalama yɛrɛ bɛ se ka affronter cogo min na u bɛ denmisɛnninw kalan o la k'u bila o situation kɔnɔna la c'est comme une école de la vie. D'accord, très bien. Merci beaucoup monsieur Sawane. Je crois que amu bɛ k'an fila ye caman faamu scoutisme na sa mais volet min ye an b'a ye k'a fɔ scoutisme na maa caman b'a la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko silamɛw b'a la chrétiens b'a la musow fana b'a la mais comment est-ce que vous arrivez aussi peut-être à gérer ça parce que là avec nos dames nos sœurs aussi ce n'est pas facile olu ka scoutisme kɛ minnu bɛ cɛlasigi fana la k'a kɛ peut-être on aurait voulu que ka kuma di a dɔw ma non mais vous qui êtes en tout cas le commissaire sinon le président de cette organisation alors olu ka fɛn bɛ jateminɛ cogo di aw ni olu bɛ ka baara kɛ cogo jumɛn na au juste a bɛ kuma dɔ fɔ kuma kɔnɔ allez-y c'est-à-dire le scoutisme là la joie ne s'explique pas, on ne peut pas l'expliquer, mais ça se vit. Ni yɛrɛ ba kɔnɔ de, i bɛ se k'a dɔn nin bɛ se ka nin bɛ ka nin kɛ cogo jumɛn. D'accord. I y'a faamu. Parce que même sunkalo kɔnɔ i tun b'a ye muso furulenw u bɛ u ka tobiliw k'u ka so k'u ka fɛn bɛɛ kɛ mais en même temps i b'a sɔrɔ u bɛ terrain fana kan tun ka taa suntigɛ di mɔgɔw ma. Donc c'est quelque chose parce que abi il y a des demain futur école de la vie de do abi il y a demain il y a c'est qui est organisé cogo jumɛn misika parce que il m'a occupé cogo
façon dɛmɛli fɛn mana na san i bɛ place sɔrɔ pour que ka se k'o kɛ. i n'a fɔ waati min na ko fɛn fɛn ka di manifin ni kun ye k'o t'i degun. i t'i degun. d'accord donc o ye o cogoya de ye quoi parce que an balimamuso Mali yɛrɛ la yɛrɛ a ma nɔgɔ parce que Mali la caman mana furu olu bɛ tila k'u sen bɔ a la. aw ka scrutin na parce que i b'a sɔrɔ caman bɛ yen cɛw voilà cɛw t'a faamu quoi. awɔ c'est ça i m'a faamu mais alors que n'i taara jamana wɛrɛw la olu ka ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ mun ye muso ye par exemple n'i ye Afrique de l'Ouest la parce que scrutinisme fana filɛ nin ye bureau baw bɛ yen mais bureau misɛnninw bɛ yen Afrique de l'Ouest bureau min b'o kunna sisan n'u b'a fɔ ko bureau zonal Afrique de l'Ouest ta bi mɔgɔ min b'a kunna muso de don oui c'est une mère de famille. Bon, mais allez y'a présenté, Afrique de l'Ouest présenté. Mais c'est depuis que vous avez mal le fait que vous avez barré de ma femme. Voilà. Le scoutisme là. Alors il faut demain ko bana barré de femme ya balia fana bana. D'accord. Parce que au début, allez bangebaga d'autres ta femme. Ya olu tumu opposé au denga fena. Parce que tout le monde a yedro, il pense que non demsenu yɛrɛ dama do bisa so bina ta kɛ ko kolon kɛ de. Effectivement. Mais dɔw bɛ kabini u y'a ye k'a fɔ jajaja mɔgɔ dɔw b'a la minnu fana ye mɔgɔkɔrɔbaw ye minnu yɛrɛ fana ye dentigiw ye. Très bien. Denbayatigiw don donc caman commencera k'a faamu. D'accord. Merci. Donc dans quelques instants je crois que an bɛna an ka Imurusi wele ale ye yeleko maa ye a bɛna peut-être inspirer peut-être olu fana bɛ kɛ sababu ye ka scoutisme ka lancer fana et puis ka a yira diɲɛma la k'a fɔ malgré que i ye scout ye mais a man k'i empêcher ka diɲɛ fɛn foyi kɛ sabula e bɛ baara dɔ la statut dɔ bɛ yen la statut dɔ bɛ Sawane la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na hali ni an balimamuso furula n'a ka di u ni kun ye u bɛ se k'u cɛw la faamu ka se cogo min na k'a kɛ diɲɛ fɛn fɛn n'a kɛra diɲɛ kɔnɔ i bɛ se k'a kɛ donc je crois qu'avec la permission de Adama Saliya Koulibaly on va faire appel à monsieur Mohamed Dagnon Nalebe Woleko, griot international. Il est artiste, humoriste et comédien. Je crois que Alebena Kana, justement, lui va venir également nous présenter ce qu'il a compris dans ce scoutisme. Et puis, il va essayer de nous faire plaisir avec sa comédie. Voilà. Donc, bonsoir, bonsoir. Ça va? Bonsoir. Bonsoir. Là. Merci beaucoup. Comment allez-vous? Ça va, ça va. Tu as bien. Tu as fait quel âge? Nous voyons là ça non. On doit neige les jeans quoi. On faut que la flamme là. Neige. Là on est entré dans la dorée tard à faire un boulot quoi. Eh Mali kono ou bien Mali faut ou ah on est dans le bon sam nana. On demande dans filles mais c'est toi fille moi. Tiens, iyo. Mais ndama ça c'est vraiment vous me ça. Et vous me demandez tout de même. Akeli na. Monsieur Toudi. Salam alaikum. Ah, comment allez-vous? Vous allez bien? Maman, bonsoir. Ça va. J'espère que tu es en train de me voir maintenant. Je t'avais dit, ton enfant là, il faut être fier de lui. Dans les jours à venir, se verra. On est ensemble, ouais. Maman! Il va calmer moi, hein? Nous sommes dans le rôle, tu m'as tiré free. Arrête, tu m'as tiré free de Fangabou. Mais war kada ga timi jeng jom bekan e war kada mi soro banye do ne ba ta répétition ngoro la premier point sans fait on tâche de créer kuma be quoi ba be point sans fait do ale ne be suzar ma ne la passer sera do akuntara tali la sugula aga tomati andana de na am be suzar ma on sigili no mi barula quoi do amul la do am tâche de créer no ko ko yule ko classe ne fam be fait be girle do am ba mi do mo to ndra faire son bo suzar ma ti ko feti wala mutu muta nu dono be bo i kasna ka beto wali bati bo mutu ndale la fie ere point sans fie mechi que me biere do pochi wono ka munu ko na ke suzor masika sans flop boum che muso wona dara que me biere suzor ma sans de la sans dro parce que vous ne dites rien Yemi ambe ngamote jiki ponza fe. Nako musoro mango le bama ke toko dime. Ah ndenya ala bo ngata shake. Ngani ko to nyama ta ngwa ni sikema. Oh musoro ba ngo jago warka de fe ko dum. Ah ko delare mo ko blan delare. Ya ça. Gela. Non, j'ai un ami. Il m'a fait mal. Abi fencha mange me. Abi fait no mi fait mon mande quoi. Et regarde ce qu'il est en train de faire. Je m'en dis, ça dit, et voilà, tu es quand même là, tu m'as fait là. Donc, elle est dans la main, on est pas là. Non, maman, j'ai mon milari.
e me ngache che ire bolu bolu masa ere ba kala mangache ya ifani babi so kana to so ko sugu masa yoro je ba la afi la woni fanne bagi ya dabo ga kumala ne ma fe woni ga sira tenela woni ko fo ite fa fe e che me ngache mo ko se ga de woni ga ko de yere la sa ere ba kala me ko di fani bai kan kuma sugu fo sa e ya kala ma ni ko me jogo la fe mo ne bia digital be mi ne fanne ba ko bo ala sa wa so ne la fi ara o me ngache ire fa sa bal se e ba kala ma sano mo ko do na len do mali wono bi mun baga aw mo ko fasugu deme dem se ni ngon yere je ire na ko grigara be je dia ire ande re du no mo fasugu no wi no ngache bla pela sa mina ni finira de ça faut le me scoutisme voilà scoutisme ko do je na ni o ba mo scoutisme me du non ngache o bi ana lo kan an dem se ni deme an li te barala o bi do barala wa o ko chama nge mo go yefere wi mara oh alu be mo ko mara fene wallahi ay no am da se mara bi en wona ko ba ne ni no ngache wallahi be mara wallahi o mo ko ku be la fo mi di ku be kala ne ka kama nu be kala re de ka kama nu na kama re nu be biara tem sam bi sabai nu be biara tem sam bi sabai si we alhamdulillah o ngache o ma inde ma wono no fe ama inde be tekile ko afu inde be gile be meta no na bi ay re inde tekile ne inde tekile ne be biro nuwa to la sa wa al saro le be sil sanu ga sil be sil sa ali musu so le club se ba be ka don di mo ba ka su ke di mo ma ay te gere wa fo ça c'est grâce au scoutisme o kuma je ba wa ni mo na gu o doro ne ya no wa che mo gu doro ne na gu e bere ko e bo be kele me do al mutu gu de wardi e al gije ma kerefe e to kala mo jo ba la ko borro ma da mi re da e ma yi do me jo ma ta borro war wa na ko shi to bare di go do ma a che la pela sa e be e tu na sa ma klela sa li kitab klela do da ma mtane ku wala gani wala no haram ya binde bula bimblene merci non vraiment merci Tamariko sajo anga dongil lobe ko manyele fui te manyele mo manyale folte manyale mbo ninyena iyoki yere de la ni chena iyoki yere de manyale folte manyale mbo ola suti mo diki aminyo ambe tolo ambe yele ambe nyoy dikeni dongili ambe nyoy dikeni pratique chamay ni sonja ba konna la ko nga ba konna la mais dongulu fana sien fait ambe nyoron kala fer ni la même c'est ni nyana yele ni tiana fana c'est important dans sa rubrique avec moi Chamanfo et c'est qui relate brièvement un peu vos actions et puis à Kanga Fou tu sais qu'il y a inspiration le fait que y a ta ka scoutisme quand mam mbe kan fle waye ka fo mais en réalité scoutisme ni bereke effectivement même des enfants ratés ou bien minoubi non même des enfants de muni parce que akwa barayin abska ke sababu ni mambe gela kono ni obo gela kono donc il y a comme yé djouré ka c'est na kaban quoi voilà donc vraiment grand merci à vous je crois que dans les jours à venir scoutisme remi en rêve na fra au kan ka jigi do na la kata akwa baraw jate mine quoi alors mon cher ami je crois qu'il est comédien et il sait qu'il y a ces caméras là oh non voilà donc il est comédien en même temps il est nourricier il est fait il est artiste mais et que l'entour ça va bon yoro ne fidinoro ne fait odro ne sebe sono to wara de giro international artiste humoriste fentini son bambar fatini mo ngaba ne to ko mutila terebe ko mbala min fa ni bon fa da fa ni fa ni fa be shi tanga to ne fidinoro ne fait ne to ko dro ne jamu ma fiyo mais ebi comédie modèle du menege la jila a fa ni magu tout terrain il faut du men ma berege c'est bois quand ça comme merci
Merci. Vraiment, Ambifou. Merci beaucoup. Alaka, il est ni oye baraye, ni oye cassé à la colonne kosové. Je crois que Allah qui demain, et voilà, ce que tu me robes, quoi, doit être bien, ça doit ou les courants jiginaba. Donc, il s'est doit ou chamamba nous fait. Hein? Donc, après, doit interquer. Monsieur Keda. Voilà, il y a un moment où il y a un peu de mais mais juste en 45 secondes. Et bien, Mouni Bino Bibina, mais il y a beaucoup de minutes sur Alibi, mais il y a des gens qui juste, il y a Barakona. Il y a Barakona, il y a bien ce moment, il y a Barakemina. Barakemina. D'accord. C'est un problème. Il faut tout parce que. Négatif, mon no fait car c'est téléphone talent nombila donc al téléphone na makili no bebo al téléphone na ma arrêté il faut al PC pour nous d'accord il y a numéro rapidement ni mo mba fi demain rapidement mo mba fa kan demain donc ben numéro ta 73 02 42 17 73 42 73 02 02 42 17 17 voilà ni wole de revenir sur le match orange mo ne fait ni wole mita quoi le bureau international et bon merci donc après on va on va en parler la suite merci beaucoup Ibrahim, merci beaucoup très bien. Alors on va revenir pour parler encore du scoutisme, c'est la deuxième partie de l'émission. Alors, parce que là, ça nous reste juste 20-15 minutes rapidement. Monsieur Keita, je crois que en bas fait don, il faut savoir que football minaku, akabara nous qu'on halibi au moko demela. Mais au moko monde deme modèle la halibi, je crois que akabara il y a football minabe ministère de la Nyonche, ministère des Affaires religieuses, ministère de la Jeunesse également. Alors, absikamu appel fort. Et quel appel avez-vous à lancer à ce ministère? Le ministère nous faut follow. Parce que bien Mali scoutu yɛrɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ kluba kelen walasa an ka se ka don diɲɛ tɔnba fana la. C'est grâce au ministère des Affaires, du ministère de la Jeunesse, Moussa Tayer. D'accord. Depuis Nana, tiens là, à Asiro Beke. Ah oui. Mais ni yɔrɔ la an bɛ an ka église ɲɛmaa fana fo n'o ye Monseigneur Jean Zerbo ka tila ka au conseil fo à travers Makiba. Makiba. Parce que olu le sɔnna ka kibaw di ɲɔgɔn ma. Mais quand vous dites le haut conseil également, ça nous fait penser également au leader du président de la fêtière. Oui, oui, c'est ce que j'ai dit, au conseil à travers Makiba. À travers Makiba. Donc, si j'ai dit à travers Makiba. Oui, oui, je vois. Voilà. Donc, ni à la jet, vraiment, on m'a fait fin chaman là. Parce que, à l'enfléchage tamboulot, centre tamboulot. Bon, ni jamana dou la jet, mais à ni Niger la jet encore en 100. Centre scoutu be Niger boulot. Radio boulot, scoutu boulot. Ok. Donc, vous pouvez faire chaman boulot. Ni Mortan la encore en 100. Centre scoutu boulot. Ni sans scoutu bi bolo il se ka fen chaman ka kono ya fama na fa ya fo abi ya fo kuma kono chugumna demsonu fe jelba boraka yoron do fe je vais signaler juste un peu mogo ya ake humour do effectivement mais leçon du même ba kono sans do kera antara sibi mogo do tumanchela minnu tun bɛ ɲɛnaminima fɛnw yɛrɛ kɛ mais an bɛ bɔ yen waati min na ne yɛrɛ ko Habib ma n ko ni an ka ninnu gɛn ka bɔ yen ale ko non ko k'u to yen n ko parce que je crains que u kana na tɔw contaminer mais u caman bɛ yen c'est à dire u tilala ka u ma kɛ i n'a fɔ an bɛ fɛ u ka kɛ tɔw ka kɛ cogo min na mais u kɔni ye sira ɲumanw ta quoi. Donc mɔgɔ dɔw bɛ yen fana minnu taara minnu yɛrɛ tun t'u bangebagaw bonya yɛrɛ fiyewu. U mamuso ta k'u d'a ma an bɛ bɔ yen tuma min na an nana mamuso ye weleli kɛ k'a ye mun k'a mɔden na ne yɛrɛ siranna ne bolo ko kojuguba dɔ de kɛra mais a nana mun a y'an apprécier de a y'an fo de parce que ko a y'a ye k'a den changera o bɛ cogo min na o caman de bɛ ten i y'a faamu o bɛ Mali dɔrɔn tɛ o diɲɛ yɛrɛ bɛ ten diɲɛ su parce que n'i donna a kɔnɔ fɛn caman de bɛ yen misali la sisan ale bɔra a bɛ ka dɔnkili dɔ fɛ ta n'i b'an ka kan kɔnɔ sisan an ka kan kɔnɔ muso ani cɛ a ten koyi. Tobili ni tobili bɛ fɛn sa sukanw de bɛ yen n'a fɔra ko sukan fɛn an bɛ tobili
tour kɛ ɲɔgɔn na mais cɛmani ko ni musomani ko t'a la mais tant que i bɛ ka tobili kɛ i bolo b'a la i bɛ se o an ka sugutuw filɛ n'u ye ga don e ɲɛna sisan sa i tɛ muso ka dumuni kɛ bilen awɔ i m'a faamu mais o n'o ta bɛɛ c'est-à-dire mais o n'o ta bɛɛ an bɛ u dugala min na i b'a sɔrɔ u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ de misali sa n'a fɔra ko ga turu bɛ e bɛ su kan min na sa ko ga turu b'o la i b'a sɔrɔ aw ka ca kɔnɔ quoi a bɛ se ka taa fo mɔgɔ ta hakɛ la dɔ bɛ bila o bɛ minɛn ko dɔ bɛ bila i b'a sɔrɔ u ta na san dɔw ta ye malo tɔmɔ ye a bɛ baara tila ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ni muso de b'o kɛ cɛw ni muso a bɛɛ b'a falen de bon donc n'a ye baara tila ni ɲɔgɔn cɛ donc muso de bɛ tobi ɲɛ yira cɛw la sa ayi an bɛna mun f'i ye an ka sugutuw fɛ yen muso cɛw de b'a ɲɛ yira musow la i y'a faamu an de b'a ɲɛ yir'u la ne yɛrɛ filɛ nin ye ni ne ga don i ye inshallah mais fɛn dɔ de don i b'a dɔn a bɛ denmisɛnninw dege de quoi parce que du kɔnɔ il faut k'a ka yira de k'a fɔ cɛ baara tɛ yen muso baara tɛ yen baara y'an bɛɛ de jɛ ye tout à fait i y'a faamu donc an bɛ u fɛn de bon maintenant ni santé suguti b'i bolo ou bien a b'a tɔ dilan i bolo quoi i y'a faamu c'est important parce que là effectivement cogo min na Makiba an b'a ye k'a fɔ ale jijalen don a ka baara nin na kosɛbɛ sabula olu ka activité fɛn fɛn bɛ yen an b'aw ye nka hali ministère ka activité ninnu caman na an b'aw ye mais n'aw bɛ bɔ o activité ninnu na yala quota dɔ de bɛ d'aw ma wa bon comme il était question dɔ fɔ yanni an ka taa pause la n'i tun continue n'o ye an tun na ɲɔgɔn faamu ok anw ka baara a basé no volontariat de kan nin fɛn fɛn yɛrɛ nalen filɛ e fɛ yan dɔrɔmɛ ma di nin si ma volontariat mais volontariat don kosɛbɛ donc an ka fɛn yɛrɛ parce que i bɛ dege o de la tant que mɔgɔ i mana ɲuman kɛ cogo o cogo u b'a fɔ cɛ bɔ dan yɛrɛ bɔ de c'est n'i ye ɲuman kɛ cogo o cogo mais ni fɛn t'i bolo n'i y'a kɛ n'i farikolo ye o de ɲɔgɔn tɛ o donc sunkalo kɛra san ka sunkalo bɛɛ kɔnɔ sunkalo jour fɛn kɔnɔna la i t'a sɔrɔ point kelen na volontaire min bɛ mobiliser a ka ca ni mɔgɔ 30 ye o point Bamakɔ dɔrɔn point 11 o calcul kɛ i ka région fara o kan don o don depuis sunkalo daminɛ fo ka sunkalo ban bɛ ten san o san mais a kelen tɛ yen ko mun bɛ k'a fɔ k'aw ko dɔrɔmɛ dir'i ma bi ayi hali ni tilala an t'a fɔ k'i ni ce. Non, moi, effectivement, je vais vous dire. Mais an b'a ye mun na a ka ɲi yɛrɛ de ma parce que kelen a b'i kalan fɛn dɔ la o ye jumɛn a b'i kalan i ka se ka hinɛ mɔgɔ ɲɔgɔn na a b'i kalan walasa i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ja maaya de ka di donc a b'i kalan sacrifice la n'o yɛrɛ di ye c'est ça bon ni e bɛ nafa mun sɔrɔ o la ni wari dir'i ma i t'o sɔrɔ o la o an bɛ taa activité fɛn fɛn la dɔrɔmɛ taa ni maa cɛ n'i y'a fɔ an ye n'a sɔrɔ a b'a an bɛ se k'a sɔrɔ a b'a la quelquefois n'a tɛ yen n'a b'a fɔ bɔn tiɲɛ yɛrɛ la anw yɛrɛ filɛ bi ka gɛlɛn an ma dɔw b'a fɔ bɔn transport filɛ a ye mobili ta mais hali o yɛrɛ c'est juste le transport. donc ça veut dire que mobili t'aw bolo kan foyi t'aw bolo moyen de déplacement t'an bolo fo n'a kɛra minnu yɛrɛ ta b'u bolo n'a fɔ minnu ka moto b'u ta la mobili bɛ minnu bolo olu de ta ye mais k'a ko nin ye tɔn ta ye o tɛ yen. mais n'i bɛ service baara wɛrɛ la o est-ce que o tɛ impacter un peu aw ka structure min kan. bon non parce que aw ka fɛn ye fɛn dɔ de ye il faut avoir en tout cas la liberté il faut être disponible à tout moment quoi. oui a tɛ impacter mun na n'i y'a sɔrɔ sisan ko ko bɛ kɛ ko fo diyagoya ne de ka y'o bɛɛ la a bɛ impacter ne ka baara kan mais n'o tɛ i n'a fɔ ko dɔw bɛ yen sisan ani ne ka service réunion bɛ bɛn ne tɛna se ka to la mais o baara fana tɛ se ka dabila ko parce que ko ne ma taa o la o parce que an caya kun y'o de donc ce qui est sûr ni activité prévoira e ɲɛma e bɛ yen o e tɛ yen o activité bɛ kɛ. d'accord donc o la a tɛ se ka impacter. est-ce que journée dɔ bɛ yen nɔ min consacré la scoutisme kama. journée bɛ mondialement journée bɛ africainement non au Mali pour le moment a tɛ k'a fɔ ko nin ye journée dɔ ye mun consacré don scoutisme kan o tɛ. d'accord mais Afrique 13 mars o kɔni consacré len don scoutisme de kan. donc o tɛmɛna ka ban o tɛmɛna ka ban o ye Union africaine yɛrɛ ka résolution ye o tɛ Mali ka kuma o ye Union africaine résolution ye o de kama hali n b'a fɛ fana n bɛ n profiter k'a fɔ n'i ye scoutisme jateminɛ bi
au monde, c'est le plus grand mouvement de jeunesse au monde. Au monde. Tchamambafo, le groupement Tchamambafo, le plus grand. En tâte, parce que c'est un fort. En tâte de, on y a un classement. Il est fort fini. Quand on jeunesse fait c'est le scoutisme est le plus grand mouvement de jeunesse au monde. Selon les estimations, selon les 58 millions de membres. Oui, il 50 Mali est la follow. Parce que voilà, pour le moment, on donne pour ça, on avance mais on recoule la donne un nombre de femmes. Très bien. Et puis on doit entrer Jamana Daman be processus sur nous fana faraka autola. Très bien. Donc c'est pour te dire que dans le monde même, c'est le plus grand mouvement de jeunesse dans le monde. Très bien. Alors, ni ala ke reconnu internationalement, est-ce que quels sont les avantages maintenant? Et na soroni scoutisme c'est ko avantage. Bon, avantage mun bala, abato ani diema be kala nyona. O ekele. Flana abato ni formation di fon be fan wala fait. Abse ka tawla. Bon, ali sisa ame ko ke ka so amare koni parce que déjà am sera niveau na ou be ka antoi. Am ta formation fait be jamana obse ke. Bon, abato fana misala sa comme garadi ko wala wako bichetu ni anga plus gradé munu ba fana fait en sisa jamana wara biso ko lu wile kana u kana formation ko ka fon tro jalaba mina wako wako bichette awa na fo ça 2 bichettes be 3 bichettes be 4 bichettes be ina fo galon na quoi voilà ina fo galon de chogomna afana beti bichetou bala donc forcément ni scouti la ben minu bola masiri bola fiko de quelque. Oui, bon, tenir qui différencie toi là. Bon, c'est pas n'était qui différencie toi là, mais ni on veut tenir mon dos. Jaculo la benaka tenir. Donc c'est comme si c'était une bataille en quelque sorte. Bon, ce que tu dis, on va faire des soldats de la paix. C'est-à-dire parce que moi j'ai créé militaire de dos, donc esprit militaire de bala. Donc avec au fait moi, on va faire ko ala nga formation dobi, il va formation militaire au redo. Origama jamana chamana iba ye kafo oluka militaire chama bora scoutisme fi le plus souvent il va so scoutu de recruter follow intéressé lendo ten la kasoroga toke. Très bien. Ya pour une petite histoire en 2016 quand moi j'ai été au Burkina mais va so nebe nga foulard benkana nana jo aéroport là kaso mali kona me ga ni pion croix ni mais ça y il veut claque explication de avancer droit finalement fouiller nego avion nego tche ngo appelle le bnake aya to négatif mais ne sera Burkina droit mais arana droit tche que militaire que a ketan droit kané droit a bora quoi kana ne sama ka bo jama tchela kana la tata ya bon me fera mu fier droit ça dit ou pas chama ala on réfléchit identifier quoi il veut identifier en fait bi alhamdulillah anga mo chama me ka tenita mais il va soro et formation be nous tra formation ngora bi no yauma parce que notion boula voilà déjà notion boula voilà donc comme Jam quand on était doué est-ce que y en a comment dit ça est-ce que de temps en temps fonction fait est-ce qu'elle veut faire nos bénéficier na son jamana ka bara ou bien peut-être ONG opportunité ou bon ani mo be se ka je ka baro ke nyon fait mais ka fo ko fait ne labla le manier kota do be dauma sani eta be natali ke non kota tambulo kota tambulo ça nga mo to be postuler chugum na rebe postuler tini ni ako nyana bora alhamdulillah ya me ka fo ko avec bo ay skutu ye notion bawla ni bawla aya ketano ti d'accord. Donc, maintenant, scouti ou fika que jeune, n'est-ce pas, obligatoirement. Non, non, scouti chokoroba, les gens zerbo fait ça. Non. On a scouti à vie. Oui, mais où le keraye. Mais il y a aidé. Parce qu'il veut prononcer l'État. Ah donc, ni comme ni donna scouti. Donc, c'est comme un serment, quoi. Oui, un serment, il veut quelqu'un. Ok. Bon, il veut quelqu'un qui a fait kibna jamana de servi, qui scoutisme servi. Ok. Ou bien il y a tant de gens, il y a tant qui a fini de câble, tant que tu vis. Donc, tant qu'il y a la vie, donc il y a scouté. Tant qu'il y a promesse contact, on est scout à vie. D'accord. Est-ce que à critère de bala ni mo ma fait ka douala? Non, ni me fait ka douala bi na formation me ki ni formation ki no province be yiri la. Formation me ke fou, n'est-ce pas? Ya, formation fait be fou en fait. D'accord. Parce qu'on dit que on reçoit gratuitement, donc on donne gratuitement. Alors, au Mali, est-ce que on peut estimer le nombre de scouts ici au Mali? Bon, ni ko bi ki ba faranyo parce que on rebe ka essayer ka mo identifier don parce que de fait qu'un groupement faranyo
mais ce qui est sûr ni ko ki ba fara ɲɔgɔn bi an bɛ ba dama dama bɔ très bien. Alors, on va se tourner vers M. Sawani. Alors, émission Banakaban, toi, immunité de Madamaï, comment l'avant du même Fanabolo, Kasseka ou le Makanke, Kanyeshi, Demebro, Krengen la chiffre n'a qu'à nous faire au cas où vraiment scoutisme te, Manamana Kokeroi, scoutisme Begesobi, ka Djere Ram, voilà, ka Magnel. Alors, comment l'avant du Molo? Ok, comment l'avant du Molo, des jeunes, en Afra, en Afasojo. Peut-être, question no posera kita ko no yoro mum par exemple soro est-ce que il ga tambe de mania misala sumol la un exemple di quoi c'est bepse la scouti il ga ministre il ga président il ga député il ga entrepreneur al ni tanti bolo scouti va fo aramadia jakade quoi il faut so doki il faut na be tandon di kasega mogor kalawla misala sa nepse senela ni faso dokeni demsen do fana be mun mogo be senela nepse ka tano du maskuti konnala et journaliste et fana pse ka tano di alla gara désiré par voilà alla gara désiré par mois be joro bala oda to sungolo konnala la contribution de tout un chacun nécessaire exactement voilà au développement ta soro fembe mogoti warla et ta soro par exemple et sungolo konnala an niya et molla ame ministre invité ame député ou invité ou betanga kene o kan sanga ministre beta Musa agenina ministre Umar Rujara paspera mais au be ka misala le dit quoi il y a posula anga député do beta il se ga service ke quoi skuti fanati ka vika tambeta quoi OK voilà même il beta il se ga tamdi jamana ma il se ga tamdi ga dine ma iko di donyam bila iga se ga partager iga ka o jagai o la bepse ka do skuti la ame le kambla et odi ka fo et ko munuti sans rojuru ko la enfana amega ansiko ke peut-être ka skuti damne bi foga et kadamne skuti création na foga damne sala un effort personnel chamange mais rodo bi antika se ni jamana nyemo ka demete parce que aya amansiko ke dongo un promesse d'état dongo kambi Numake, à m'écouter la CFA Dana. Très bien. Mais avec la fana faut demain casser niveau là pour que am se casser niveau de fana là. Très bien. Merci beaucoup. Merci Monsieur Sawani. Et kumaka nous faut je crois que ni ala sonama abesa sero là. Odini scoutisme ka bara FM ni femi chama voilà. Alors, on va terminer avec vous Monsieur Keita. Vous êtes le commissaire général de l'association des scouts guides du Mali. Alors, quels sont vos derniers mots, vos impressions également? Derrière moi, je suis ban parce que l'activité activité est tout tourner. Sungalo be ban na opération Hajj fana damne. O ye ka ijidenw kata maison Hajj la ka ijidenw ka se ka o dɛmɛ non ku orientation ka yaso dɔw bina minan tali ka ka gɛlɛw ma quoi pour ka se ka mɔgɔw dɛmɛ quoi o fana baara bina kɛ bon n'an bɔr'o fana la an bɛna don an ka camps préparatifs ni fɛnw na c'est des activités qui se suivent durant toute l'année donc an bɛ mun kɔni fɔ dɔrɔn an b'a ɲini faamaw bɛ k'an dɛmɛ ministère bɛ k'an dɛmɛ hali bi an b'a ɲini bonne volonté fɛ u k'u bolo don an kɔrɔ u k'u bolo don an kɔrɔ i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ Jean Zerbo a bɛ to ka kuma fɔ ko ni Mali ye scoutisme faamu a bɛ scoutisme don ba la walasa a bɛ se ka fɛn kɛ parce que an mago bɛ Mali mago bɛ mun na bi Mali transition mago bɛ mun na bi Maliyɛnw mago bɛ mun na bi i b'a sɔrɔ scoutisme kɔnɔ parce que i bɛ diinɛ bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ an tɛ bila ɲɔgɔn na i bɛ diinɛ bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ jɛ ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc c'est comme c'est l'image du Mali que les Maliens rêvent c'est le scoutisme donc an b'a ɲini dɔrɔn mɔgɔw ka u tɛgɛ don a kɔrɔ an bɛ se ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an bɛ se ka jɛ cogo min na ka ko in dilan k'an bɛ fɛ Mali ka kɛ mun ye n'an sɔnna scoutisme bɛ se k'a ko ye. Très bien. Alors Demeta Fanfla là, je crois que c'est bon. C'est bon. Ok. Merci beaucoup, très ravi. Aouminu nana kananga kumoso kona djana ekosove. Je crois que folie aouli tayi. Aou nana kana aouka barayoro nyefo mrawi maminu kunte scoutisme don ambeba meko scoutisme mais scoutisme reka bara fona kuimi ma chama muta don. Je crois que maminu yanfle ou chamaya don femindo. Shirifla Jibrani kani maminu maseka laje ni sibiri nyapseka laje intenendu 11h wati. Ambo befu dante folie mina. Alors ankui maminu wule kananga jemuka nyenamaya ni sibirido ena okuyi monsieur Mohamed Keita Ali commissaire général association des scouts et du Mali là merci infiniment aywa kasega kumayere ka asebe ka sangrota doni fana monsieur Abibou Sawane ale fana yi scout maye ale fana yi akilata doni franta kan kafra anga yele kuma kan ni ali Mohamed Danyon yi ni bebali doni griot international yi anana kana en nisonda kene kan
aw minnu an ka public charmant ye a ye tɛgɛrɛ ba fɔ aw yɛrɛ kun merci infiniment ni ala sɔnna ma jɛmukan a bɛ se k'a sɔrɔ Chérif Jabaranin kan walima an ka plateforme bɛɛ sanfɛla la inchallah a bɛɛ ni ce aw ni baraji ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na